banijini nalam ne banijini bimaje Hotep, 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 Makele, Dambakele, Sebakele, Famakele, Sirakele, Jokele, Songele. Yan fenjugu, yan fenyuma, ko bega haketu, yan kojugu, yan kunyuma, bega haketu. De bebe afanana, pa bebe afanana, ko sika temuna, ko ambe ma mulomo dinuna, ambe ma shiniro dinuna. Ko bi jumadon, koli tile mugani konondo. No ye sinindo koli tile mugani konondo samba muga ani saba vendredi le 29 décembre 2023 on sigile me juma kutuba kenaka walma le discours du vendredi walma sinindo belena sigile mo kenaka kana ɲɛfɔli kɛ hali bi diɲɛdenw tɔgɔ u tɔgɔ minnu tun bɛ anw fɛ yan ka sɔrɔ arabu tɔgɔ ninnu mana ɲagami a la an b'a fɛ ka ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen k'o la komi a b'a kalama an ye kelen damadɔ kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ tiɲɛ yɛrɛ sɔrɔ cogo a sɔrɔla an bɛɛ ma min bolo a n'a sigimɛ kangeya min kan a sɔrɔla sɔrɔ cogo min na hali ni mɔgɔ min ko k'i b'a ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ min bɛ se ka ɲɛnamaya nafa i bɛ se k'a sɔrɔ o kangeya kelen fɛ an ye ɲɛfɔliw k'o la ka dɔ fɔ a dɔ fɔ la n'o ye a ye sɔrɔ ye ka tɛmɛ o la bi baro sigima an bɛna tiɲɛdon tɔgɔ an bɛna u madan tɔgɔ minnu tun bɛ an bɛɛ ma bolo ka kɔn silamɛya donni na an ɲɛ fo ka na silamɛya kiraw ni a sababuw ni a mɔgɔ wɛrɛw tɔgɔ don an ka tiɲɛdon tɔgɔ la o la an bɛna bi taa ɲɛfɔli k'o ye nka yanni baro dakun cɛ an bɛ an ka karamɔgɔw fo an bɛ karamɔgɔ Dunbi Fakoli an b'a fo ka Fode Musa Siribe fo ka Sira Musa Dunbiya fo an ka kalafa Dawuda Tegete an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn a ye yan an bɛ Isufu Toloba giretigi an b'a fo fɔ dɔgɔnɔ jamana kan Bayangara ani a jɛɲɔgɔnw bɛɛ k'o foli kelen kɛrɛnkɛrɛn ka se an karafa Buwayɔrɔ ma an ka ŋɔnifɔba ani a jɛɲɔgɔn bɛɛ ani ŋɔnifɔla bɛɛ ka o foli kelen kɛrɛnkɛrɛn ka lase laadakɔrɔ ɲɛmɔgɔ Ɲani Musa ma ani laadakɔrɔ dingo bɛɛ k'o foli kelen kɛrɛnkɛrɛn ka se an karamɔgɔ ma an karamɔgɔ Seya Mangara o Bagajikɔrɔni ani a ka soma a tɔnden bɛɛ lajɛlen an ma ɲinɛ Kane kɔ ka o foli kelen kɛrɛnkɛrɛn ka Mali donso ni a soma n'o ye a laadakɔrɔtigi bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ k'i wasa don foli na ka foli fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛn ka se jamanatigiw ma Mali jamanatigiw Mabɔnyata Fari Asimi Koyita ani a jɛɲɔgɔn bɛɛ ani kotigi fɔlɔ Kombo Shogɛli Mayiga an bɛ a fɛnɛ ni a ka kotigida bɛɛ lajɛlen fo ka jamana ɲɛmaa bɛɛ fo k'u bɛ baara minnu na ko hali bi k'u k'u cɛsiri k'u ka waamu ka diinɛ ɲɛmɔgɔw k'u hakili jigin Yadi bɔra ka foli kɛ a ka bɛlɛna tɛmɛnen na discours min kɛ kɔsa in na a ko minnu ye oui voté Mali la yan k'olu ko tɛ mais minnu ko constitution ye kana ta ko non k'a ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen b'olu ye k'olu y'a dɛmɛ a ka baara la donc ko Yadi faso den ɲumanw olu ni
minnu miiri ye faso cili ye wali sira kan i y'a di olu sama ka bɔ ɲɔgɔn na an bɛ a f'u ye ko k'u janto k'a sera sa u ka bɔ u ka yafa deli jamanadenw fɛ minnu ko ko laïcité k'o tigɛ an ka jamana in kɔnɔ yan ko fɔ a ka kɛ dɔ ye u ɲininkara k'a ka kɛ min ye o ma sɔrɔ ka fɔ yadi y'u fo ko u tun bɛ min kɔ k'o de tun ye ka jamana kɛ pays islamique ye o kumana k'a ka foli b'u ye ko hali n'u dɛsɛra ko an b'a ɲini u fɛ sa u ka bɔ u ka yafa ɲini jamanadenw fɛ anw de y'o fɔ n ko jamana in n k'a ye dekun o dekun sɔrɔ kaba bɛ yen fɔ bi n k'a bɛɛ sɔrɔla diinɛ de fɛ Wagadugu diinɛ de ye yen ci Manden diinɛ de nana ka na yen jɔ ka don Manden constitution na k'a bɛɛ ɲagami ka Manden dafiri o diinɛ kelen de nana don Segu tuma min na n'ale nana silamɛya diinɛ ta k'a fanga bonya ka tɛmɛ bamananya kan diinɛ kelen nana Segu fɛnɛ tan ka yɛrɛ kɛ diinɛ kelen de ye Masina jɔ ka tila k'a ci Masina masaya wa o diinɛ kelen o de wolondɔ dɔ ye Alaji Sɛki Umaru ye a ye maa dama min bɔrɔndɔ yan ka tila k'u ta ka t'u feere an ka mɔgɔw ta ka t'u feere arabuw ma o wolondɔ dɔ ye Samori Ture ye o diinɛ kelen wolondɔ dɔ ye an bɛɛ ma Kankun Bala o min a tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ Kankun Musa ye k'an ka nafolo yɛrɛ bɛɛ cɛ ka taa di arabuw ma ka tila ani juru tilala ka na arabuw tilala ka cidenw bila ka na nɔfɛ ka n'o juru kani diinɛ de ye anw se nin ma wa o diinɛ kelen de bɛ k'a to bi anw badenw de b'an ka dugu ci ka nafolomuguw cɛ ka tila k'u bɛ taa Iji ko bawo ko n'i taara Iji la n'i taara arabu ka ala in n'i taara munumunu dɔrɔn ka taa denw ka na k'o ye jurumu bɛɛ bannen i ye ko ko kɛ k'o y'o bɛɛ bannen o diinɛ kelen de bɛ k'an ka jamanadenw bila sonyɛni na nka u ti min kalama kojugu kelen-kelenna bɛɛ bamananw ko ten ko n'i ye hakɛ mɛnne ye k'a ta mɛn berekɛnɛ ɲini na i mana ko ko kɛ a bɛɛ bɛ segin i yɛrɛ ma foyi tɛ se k'o kunbɛn o la o foli kunkurunin ni o ɲɛfɔli kunkurunin kɛ ka se o diinɛmɔgɔw ma an b'a fɔ an ka fanga ye k'u k'u jɔ o jɔyɔrɔ la fanga fila tɛ se ka mara jamana kelen kɔnɔ fanga fila tɛ se ka jamana kelen mara n'a ma ɲɛ ko jamana fanga de dira olu ma ka ban magoɲɛta Fari Asimina ka mɔgɔ n'o ye son excellence colonel Asimi a n'a ka cɛdenw ni jamana fanga de dir'u ma ka ban u k'a boli a boli cogo la maa ba si tɛ jamana kɔnɔ ko n'i ye kojugu kɛ k'i tɛ se ka ɲangi o maaba tɛ yen wa maaba yɛrɛ anw fɛ yan o ye kɛwale ɲumantigi de ye maa mana kɛwale ɲuman kɛ fɛn b'o bolo o fɛn t'o bolo jama b'o bolo jama t'o bolo o ye maaba de ye nka n'i ye wale jugu kɛ hali ni diɲɛ fɛn bɛɛ b'i bolo i ye maani de ye maaninw bɛ don da min fɛ i bɛ don maaninda de fɛ o la u k'u janto la u kana ɲaga maa si la ko nin ye maaba ye ni min ye ko kɛ min tɛ bɛn u ka ɲangi ani ɲangili min ka kan jamana ka sariya kɔnɔ bawo u y'a bɔlen maabaya kɔnɔ nka ka tiɲɛni kɛ ka tila k'a kɛ jamatigi walima k'e ye dɔnnibaa ye o dɔnni bɔra min o dɔnni de bɛ kɛ ka jamana jɔ dɔnni de bɛ kɛ ka ɲuman kɛ mais e ka dɔnni kalanni ma kɛ foyi ye ka t'i faso ci k'e ye maaba ye o maabaya bɔra min n ko n'a y'a sɔrɔ ko maloya bɛ yen est ce que diinɛmɔgɔ kan k'i waso Mali la bi k'i ye maaba ye Mali la yan yɛlɛ in kɛra yan dɔ donsow de bɔra minnu bɛ laada kɔrɔ sira kan ka u ka nafolo ta ka o don u yɛrɛ la k'u niw di ka taa kɛlɛ kɛ i ye nin jɔn ye ka taa kɛlɛ kɛ k'u faso bɔ i ye diinɛmɔgɔ in jɔn ye ko min y'o kɛ e bɛ tila k'i yɛrɛ k'i ye maaba ye o jamana kɔnɔ i tɛ maloya dɔɔni o la kuma y'an sɔrɔ yen o tun y'an dɔnka ye an ka bi juma kutuba kɔnɔ o la ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka se kamaka bɛɛ ma kɛmɛ tɛ bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn ko ko bɛɛ ma sira fɛn fɛn ko ya o ya ko yɛrɛ y'a ɲɔgɔn tɛ an karamɔgɔ Dunbi Fakoli an b'a fo yan a ko e bɛ fɛn min bato
e damaga ko n'o tɛ ka kan mɛn a tɛ e ka culture fɛ e ka somɔgɔya a t'o fɛ e ka culture a t'o fɛ n'o y'i ka dɔnniyaw ye a tɛ e yɛrɛ farikolo couleur a t'o fɛ a ti e ka kan mɛn i fara ka b'o la o la an bɛ kɛmɛtiw fo minnu ko n'olu bɛ damaga sɔrɔ k'o b'a sɔrɔ o bɛɛ ma sira de fɛ o mago tɛ maa si bɛɛ ma sira la maa si bɛɛ ma sira juguya t'u la a kanu t'u la nka fɛn fɛn nana bɛn an kan an b'o ka bengani kɛ an b'o ka bengani an b'o fɔ wa ka tila k'an jɔ o tigi ye o bengani ti kɛ yan ka kɛmɛti bɛɛ lajɛlen fo la o la an ka baro ye tiɲɛ ko de ye tiɲɛ walima buguri so 16 walikan min donna a la ko laturu walima arambol donc walasa mɔgɔw bɛ se k'a faamu o cogo la ka tubabukan na a bɛ fɔ ko jomasi so 16 o an balimaw de y'a kunna kan an y'o fɔ an ka tɛmɛnenw na an ko an bɛnbɛn Ernest Tirmizi ka kɔn n'ale ka tumada bɛnna ka kɔn Isa ko tuma ye san 5000 n'i y'a ta ka n'a bila sisan na ale ka tuma ni sisan cɛ san 7000 ani buruburu ko ale de sɛlɛ kɔnɔ n'o y'ale kaburu kɔnɔna ye tiɲɛ de taara sɔrɔ yen bawo an bɛnbaw tun bɛ kama Egypte n'olu tun ye mɔgɔ min tun mana koba min kɛ i k'o koba n'i kun sara e tɛ su tun bɛ ja k'o bila yen k'i ka kobaw olu bɛɛ sɛbɛn o kɔnɔ ye k'o dɔw desɛnw kɛ ka dɔw kɛ sɛbɛnniw ye k'a bila yen walasa e su kana ja a ka to yen wa kɔmɔw kana a ye ka waso ni i ye ka se ka u ɲɛbɔ e ye waleɲuman min kɛ k'u ɲɛbɔ o fɛ ka tɛmɛ e kan Ernest Tirmizi ko tiɲɛ de yera ale nɔ na ye n'i y'o ta k'a lajɛ an ko ka kɔrɔ ni u fa Adama ye o fa Adama tɛ sa 7000 bɔ fɔlɔ o la donc kuma tɛ k'a fɔ ko i b'a fɔ ko Adama mɔden n'o ye Idirisa ye Enoch ko de nana ni tiɲɛ ye donc i b'a ye k'a fɔ ko o ye tiɲɛ sinɛ ye o ye woya ye komi n'a fɔ u y'o woya camanba tali min kɛ k'o dada u yɛrɛ la an ko n'u ye tiɲɛ kɛ k'u ka kɛra nana n'o ye dolo dɔɔni n'o y'a sɔrɔ n'o bɛ dɔɔni n ko jɔn nana ni o ye cɛ 30 n ko jɔn nana ni o ye i b'a ye k'a fɔ ko cɛ 30 ni tiɲɛ so 16 i b'a ye k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɛɛ nana dɔɔni kelen de kɔnɔ bɛɛ nana kangeya kelen de y'u bɛɛ lawuyangi k'u bɛɛ labɔ o la k'o foli kɛ o la tiɲɛdenw tɔgɔ an b'a fɛ a teliya ka na ni o ye ka bɛn ni tuma yɛrɛ n'a cogo ye tiɲɛ so 16 an b'a tɔgɔw fɔ o bɛ tɔgɔ kura minnu fɔ u la an b'olu fɔ en même temps tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ minnu b'an fɛ yen ka kɔrɔ an b'olu fana fɔ so fɔlɔ o de ye ko Seju bi fɔli la mɔgɔ caman b'a fɔ ko janfa alimami o y'a dɔn alimami n'i y'o fana ta o ye arabukan de ye o ye ɲɛbaa ye donc dɔw b'a fɔ ko Isufu ko u ka kira Isufu ye ni dun y'ale tiɲɛden ta k'a lajɛ an ko Seju se bɛɛ lajɛlen o ju de ye ne ye ni ne bɔra farikolo min na o y'o ka se bannen ye o ye farikolo in ka se bannen ye se in de tɔ ye ni ta ye sa o de kosɔn an b'an bɛɛ masɔnna m'u ɲa la bawo ni ne bɔra farikolo la fanga wɛrɛ b'a la Seju donc u ye o tɔgɔ ninnu dɔ la ko Isufu o de ye tiɲɛ so fɔlɔ ye n'o an b'a fɔ o ma ko nisoden donc k'a fɔ ko ne bɛɛ lajɛlen bɛ se bi sɔrɔ farikolo bɛɛ lajɛlen walima fɛn bɛɛ lajɛlen ka Seju ye ne min b'a ala ye o la an k'o ma ko Seju o de ye tiɲɛ so fɔlɔ ye so filanan n'u b'a fɔ o ma ko Adama ko y'u fa Adama tɔgɔ da o la an b'a fɔ o de ma ko foro y'a dɔn an ka mɔgɔkɔrɔba dɔ tɔgɔ y'o ye n'i ko k'i bɛ tiɲɛ majɔn bi i b'a ko nɔnɔ foro kɔrɔ o foro in o de kɛ garisɛgɛ so den ye garisɛgɛ so o tɔgɔ de ye ko foro n'i ye garisɛgɛ ta k'a lajɛ sɛnɛkɛyɔrɔ de don garisɛgɛ bɛ foro de ye an ka mɔgɔ ye garisɛgɛ bila foro de la mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a fɛ ka fɛn sɔrɔ k'a fɔ ko karisa garisɛgɛ ka bon a bɛ tan
i b'i garisɛgɛ de labaara lamala an ka ta sanubɔ fɛ mɔgɔ minnu bɛ taa sanubɔyɔrɔ la ni falow ye ka taa dingɛ sen ka sanu ɲini o bɛ dɔ fara o ye garisɛgɛ hakɛ dɔ de ye i b'a ye minnu fana bɛ taa ni mansinw ye o mansini ni u b'a da dugu la a b'a fɔ ko sanu bɛ nin yɔrɔ in na u y'o mansini min ɲini k'o fara u ka ɲini ta kan ka taa sanu bɛ sɔrɔ dugukolo yɔrɔ minnu na ka tila ka taa ɲini yen dɔ fɛnɛ o ye garisɛgɛ o bɛ dɔ fara olu garisɛgɛ kan minnu yɛrɛ ye mansinbaw yɛrɛ ɲini a fɛ n'olu bɛ a tɔni hakɛw bɔ san kɔnɔ maa garisɛgɛ i yɛrɛ de b'a dilan k'a fɔ ko ala de bɛ garisɛgɛ d'i ma i bangena i kɛra cɛ ye i kɛra muso ye i bangena dugu in na o ye garisɛgɛ de ye hakili min b'i la e de b'o labaara sisan k'i ka sɔrɔ k'a layiriwa o la sɛnɛkɛ foro min b'i bolo e de b'i ka foro in lajɛ a dugukolo lajɛ sɛnɛfɛn biɲɛ min ɲɛ a la danni bɛ se ka kɛ tuma biɲɛ na i bɛ se ka nɔgɔ sugu biɲɛ kɛ a la ani a bɛ se ka tigɛ tuma biɲɛ na i b'o de jate bɔ n'i y'o kɛ k'o ɲɛ i b'a ye i ka foro bɛ ɲɛ fura foyi t'a la nka ni e m'o de kɛ fo ka taa k'i kunfɛ ten n'a ɲɛna o don n'a ma ɲɛ banna i b'a ye k'a fɔ ko i ka garisɛgɛ ko a sɔrɔ de b'i yɛrɛ bolo i bɛ fɛɛrɛ min tigɛ o de ye foro ye an ko garisɛgɛ ma ko foro garisɛgɛ so ma ko foro n'i bɔra o la i bɛna so sabanan na u b'a fɔ o ma dɔw b'a ko maliju ne yɛrɛ t'o kɔrɔ in dɔn dɔw b'a ko mamadu dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko o don dɔw b'a ko mamadu mamadu an b'a fɔ n ko wasa filani de don ba wasa badu de don an b'a fɔ ko ba wasa ba wasa n'i ye o ta k'a lajɛ i b'a ye ale ka so de tɔgɔ ye ko badu anw fɛ yen badu bɛ yen faso bɛ yen parce que anw fɛ yen a ka ca la mɔgɔ tɛ furu i faso kɔnɔ yen i bɛ taa furu yɔrɔ wɛrɛ de la muso tɛ furu a faso kɔnɔ walima cɛ tɛ muso ɲini a faso kɔnɔ i bɛ taa ɲini faso wɛrɛ de kɔnɔ mais nin bɛɛ ye ale bi nin ɲɛfɔlen bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ ye anw de ta don o tɛ arabuw fɛ yen arabuw fɛ yen olu bɛ kɔrɔ ni dɔgɔdenw de bɛ ɲɔgɔn furu n'i y'a ta lamana ka kɔn mamadu ka kiraya ɲɛ a fancinin a bɛ lahabi min tɔgɔ bɛ tabatiya da la n'a bɛ k'o dɔgɔya o a bɛ lahabi o denkɛw de kɛ mɛ ka mamadu denmuso maminɛ nka silamɛya fɛ a bɛ lahabi ko k'a denkɛw kana mamadu denmuso furu bilen o la o b'a jira k'a ko balima furu sokɔnɔ furu kɔrɔ dɔgɔden furu k'a sɔrɔla silamɛya de kɔnɔ o de kosɔn n'i y'a ye an ka mirindi minnu kɔnɔ yan an ka siya minnu fɛ yan i b'a sɔrɔ olu bɛɛ ye mɔgɔ minnu ye silamɛya donna minnu fɛ joona n'olu ye silamɛya yɛrɛ kɛ komi na silamɛya yɛrɛ ye caman dun olu ka mɔgɔya la lamala marakaw fɛ yen walima filaw fɛ yen i b'a ye de mais an ka siya tɔ minnu bɛ yen ni nin ma don yen balima furu in tɛ yen nɔ i bɛ taa muso furu yɔrɔ wɛrɛ de la o de la badu bɛ yen fadu fana bɛ yen mais a n'an ka sirifilakaw e ye kɔrɔkɛ muso e y'i kɔrɔkɛ e fa dɔgɔkɛ den walima e fa kɔrɔkɛ den furu mɔgɔ min yɛrɛ kan ka den kunkanko kuma fɔ furu woro minɛ ni o yɛrɛ den kɛra o furu sira taamaba ye i b'a ye k'a fɔ ko kabako don ninnu ye arabu ka somɔgɔya de ye diinɛ fɛn tɛ mais arabuya yɛrɛ de ye diinɛ ye wa diinɛ yɛrɛ de ye arabuya ye silamɛya yɛrɛ de ye arabuya ye an bɛ tilen k'o fɔ nin y'o lama dɔ ye an b'a fɔ tiɲɛ so sabanan ma u b'a fɔ o ma ko maliju an b'a fɔ o ma ko ba wasa ni walima i bɛ se ka ko wasa mais ba wasa o ye bonyannikan ye n'i nana bɔ yen an bɛna tiɲɛ so naaninan na ni o ye u b'a fɔ o ma ko alibayɔrɔ in ye arabukan de ye jɛma fɛn min ka jɛ fɛn min kɔlɔ ka jɛ alibayɔrɔ in yɛrɛ kɔrɔ o ye arabukan na mais an b'a fɔ ko siga n'i taara kala kɔnɔ olu b'a fɔ ko a bɛ fɔ kalajan kɔnɔ ko kati
mɛ an b'a fɔ ko siga. Siga ye mun ye? Tiɲɛden min don, ale ye ji de ye. Ji min n'a a ka bon, n'a ji kɛnɛ ka bon, a bɛ se ka baji fɔ, a bɛ se ka kɔgɔji fɔ, a bɛ se ka ji kɛnɛ bɔ fɔ. Maa se k'o ye ka sin k'i pan k'i fili o la, i na siga o la. Ale ka kuma camanba bɛ taa ko minnu ye sigasɛgɛnna ko ye. O kosɔn an bɛɛ b'a fɔ o ma ko siga. Ni nana bɔ ale la ka na tiɲɛ so 5nan na, u b'a fɔ o ma ko taliki. Dɔw b'a ko taliki, ko arabukan de don, ko tɔriki, ko sira. N t'a dɔn n'a arabukan fɔcogo ka ɲi, mɛ ko sira. O la taliki in yɛrɛ kɔni bamanankan tɛ, an ka yankan tɛ quoi. Voilà, parce que tiɲɛden dɔw tɔgɔ bɛ yen, olu y'an ka yankanw ye, mɛ i bɛ t'a sɔrɔ bamanankan fɛnɛ tɛ. An bɛ se olu dɔw ma. Taliki n'o ye denɲɔgɔnso den ye, an b'a fɔ o ma ko mɔba. Mɔba, ale bɛ denmisɛnnin de kofɔ, walima fɛn min ka dɔgɔ ni dɔ bɛ fara a kan. Donc an b'a fɔ o ma ko mɔba. O ye an bɛnbaw ye tɔgɔ minnu da la ye. N'i bɔra ale la ka na tiɲɛ so 6nan na, ni o ye dimiso den ye, an b'a fɔ o ma, u b'a fɔ o ma ko Isa. U b'a fɔ ale de ma ko Isa. Ko ka nabi Isa ko min gengera. K'a sɔrɔ Isa yɛrɛ ka mɔgɔ ye. Isa ko yɛrɛ tiɲɛ ma dɔn. Tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa? Isa ko ɲagaminenba de don. Chrétienw ka fɛngɛ Isa. Isa ko kuma ka ca. O la an b'a fɔ o ma ko zan. Zan. Ni ko ɛnzan, o fana y'a fɔcogo dɔ ye. ɛnzan in an ma se ka kɔrɔ jɔnjɔn dɔn o la. Mɛ zan don, wa ɛnzan in fana ye an ka tɔgɔ de ye. An ka tɔgɔ walima an ka kumaden cɛman tununna. K'a sababu kɛ kan dɔw tɛ fɔ bilen, u fɔbaa man ca. An ko an bɛnbaw bɔra wangaraw de la. O wangarakanw, i b'a ye kumaden dɔw bɛ yen, olu dɔn man di bilen, nka ɲininiw bɛ u kan. O de ye ɛnzan ye. Komi n'a fɔ an fanba bɛ o tɔgɔ ye fo a ma ka ban. Nka Isa ko kuma in ye surakaya diinɛ nege ye ka o tɔgɔ d'a la. O la n'i bɔr'o la, an bɛna so 7nan na, ni o ye furuso ye. An b'a fɔ o ma ko damu. O furuso olu b'a fɔ o ma ko lamara. Lamara arabukan de don, ko n'i ko mara to komi muso, n'i ko muso quoi. Parce que so in tɔgɔ ye ko furuso. Furuso, furu bɛɛ tɛ se ka kɛ muso ye. Furuso, cɛ bɛ se ka furu, muso bɛ se ka furu. Cɛ bɛ se ka furu kɛ, muso fɛnɛ bɛ se ka furu. Olu bɛɛ ye furu ye. N'i y'o kɛ muso ye, i y'a dɔn i ma tila. I bɛ fɛn mun ɲini k'a sɔrɔ, o bɛɛ ye furu dɔ ye. I bɛna mobili san, i bɛna don a kɔnɔ n'a bɛna baara kɛ, o bɛɛ ye furu dɔ ye. I bɛna du terrain san, o bɛɛ ye furu ye. Donc furuso ye laɲiniso de ye, maa bɛ ɲinini kɛ yɔrɔ min na. I dun ma n'i ka ɲinini sɔrɔ kun. Donc o ye damu de ye. I ka ɲinifɛn n'i y'o sɔrɔ, o ye damu de ye. An bɛnbaw k'a ma ko damu. Ko damu. O kosɔn n'ale nana yɔrɔ dɔw la, an b'a fɔ ko dan ye ani kɔrɔbɔ, ko nin bɛ a dan na ani y'a bilalen dan ye la. An tɛna don o kɔnɔ ka taa ɲɛfɛ kosɛbɛ. Donc an b'a fɔ a ma ko damu. N'i bɔr'o la, i bɛna so 8nan na, n'o ye bɔgɔso den ye. So 8nan, banaso, a b'a fɔ o ma, u b'a fɔ o ma ko mangosi. Mangosi walima alimangosi. Tiɲɛ yɛrɛ la, n t'o yɛrɛ kumaden, n ma se ka kɔrɔ dɔn o la. Mais n'i ye hali kɔni ye dɔrɔn, i b'a ye k'a fɔ ko arabukan de don. Mais a kɔrɔ ye di, n tɛ se ka fɛn f'o la. Mais an b'a fɔ o ma ko dɔmayiri. N'u bɛɛ ma dɔmayiri, o y'a tɔgɔ de ye an bɛnbaw fɛ, ko numu bɛɛ ma dɔmayiri. N'i bɔra o so 8nan na ka na so kɔnɔntɔnnan na, n'o ye sirakanden ye, u b'a fɔ o ma ko Alahu Taala. Ko Alahu Taala. Donc o la, an bɛnbaw ko ma ko siratigi. Siratigi. N'i bɔra siratigi la, ka na so 9nan na ka na so 10nan na, an k'o ma ko tɛrɛmɛsɛ setigi. Tɛrɛmɛsɛ in an ko tiɲɛ in bɔra an bɛnba min bolo n'o ye Hermès ye.
an bɛɛ ma min ye tiɲɛ découverte kɛ k'a lawuyaki n'o ye Hermès Trimesi. Yala Grecw taara kalan de kɛ an bɛnbaw fɛ Egypte, Platon ninnu ni Descartes ninnu ni Thalès ninnu ni olu n'u ɲɔgɔnnaw, Pythagore ninnu, scientifique minnu tɔgɔ fɔra, Grecw ka philosophe ba minnu tɔgɔ fɔra, ko kodɔnnabaw don, olu de taara kalan kɛ an bɛnbaw fɛ Egypte. Olu yɛrɛ de ye Egypte in tɔgɔ d'a la. Ɲɔndɛ an yɛrɛ tun b'a fɔ ko Kama walima Kemiti, walima Sema Traoré, l'union des deux terres. An tun b'o tɔgɔ de fɔ a ma. O la olu de ye nin da la, Egypte da la. Donc olu Grɛki ninnu de ye a da an bɛnba Hermès la ko Trimesi, ko koba saba tigi. Bon, a ye dɔnkoba ɲɛnamaya lafiya koba saba de kɛ hali bi ɲɛnamaya bɛ ka minnu tɔnɔbɔ. Ale de ye géométrie n'o walima damadɔn mathématique, ale de ye baara k'o la kosɛbɛ k'o lawuyanki. O la Pythagore ninnu ka théorème ni Thalès ninnu ka théorème ni fɛn ninnu, théorème de ye yiliya ye walima hakilidɔya. Olu bɛɛ ye ale de ka olu ka fɛn ɲinilenw ye. Donc ale ye baaraba de kɛ o ko in kɔnɔ kosɛbɛ. Ani médecine n'o ye furakɛli cogoya ye, ale ye baaraba k'o la n'u filɛ ka taa médecine tɔgɔ ta, ka t'o di Louis Pasteur ma, ko médecine fa y'ale ye. Walima Grɛkiw ka dɔnnibaa wɛrɛ bɛ yen, Socrate ni ma fɔla Socrate, ni bi yɛrɛ an ka docteurs b'u kale o kunkolo la, u tilalen docteuruya kalan na, médecin k'u ti janfa kɛ ka nafolo fɛngɛ. Donc ale ye o kobaw de kunna kan, wa tiɲɛ fɛnɛ b'o kobaw la. B'a dɔn tiɲɛ sigilen bɛ mathématique de ka damadɔn kan. N'an y'o kuma ɲɛfɔ yan n k'o ye Kange filama de ye, système binaire a sigilen b'o de kan, a y'a bɔ n'o de ye. Donc Grɛkiw de y'a da la ko Trimesi, koba saba tigi. Lamala ni ko y'an dɔn, an ka dɔnkilidalaba dɔ tun bɛ yen ko kunba saba, voilà, komi n'a fɔ tɔgɔ sugu u y'o de d'a la, kunba saba. Donc ale tɔgɔ de ko Trimesi, koba saba tigi. Donc o Trimesi ale bi an bɛnbaw nana n'o ye yan koyi, o tɔgɔ in ma tunu an bɛnbaw bolo fiyewu, an ka cɛmansaw bolo, o ko ma ko Tɛrɛmɛsɛ. Voilà, Trimesi de fɔtɔla de filɛ Tɛrɛmɛsɛ ye parce que Grɛki de ye Trimesi ye, tri ye saba de ye quoi. Voilà, donc o Tɛrɛmɛsɛ, a tɔgɔ min tun bɛ ka kɔn Tɛrɛmɛsɛ in ye o de ye setigi. Komi n'a fɔ an bɛnbaw fɛ yen, Farawuna minnu tɛmɛna, yarɔ n'i ye mɔgɔ ɲininka o b'a ko Farawuna ye mɔgɔ kelen de tɔgɔ ye. Non, Farawuna ye titre de ye. Sinon titre yɛrɛ tɛ an fɛ, an ka palais de tɔgɔ kun don. Komi n'a fɔ n'i ko ko palais de Kuluba, walima n'i ko ko Élysée, walima n'i ko ko Kremlin, o n'a ɲɔgɔnnaw palais tɔgɔ de kun don. Mais dunan ninnu y'a kɛ faama yɛrɛ tɔgɔ ye. Donc o la, y'a dɔn kuranɛ kɔnɔ, o nana kɛ maa tɔgɔ yɛrɛ ye, ka kɛ maa kelen fɛnɛ de tɔgɔ ye. Donc o la Farawuna mun tɛmɛna anw fɛ yen, a ka ca kosɛbɛ. 200 ni camanw de don, minnu su bɛ yen n'u su jalen don, u ma toli fiyewu. Donc Ala ko k'a ye kelen min toli, k'a k'o tɔgɔ fɔ an ɲɛna. Voilà, donc Ala ko k'a ye kelen min ja k'o bila yen, k'a k'o tɔgɔ fɔ an ɲɛna. Donc a tun tɛ an bɛnbaw ka nin ko yɛrɛ kalama. O la an b'a fɔ tiɲɛ so 10nan in ma Tɛrɛmɛsɛ, n'o ye walima setigi. N'i nana bɔr'o la ka na tiɲɛ so 10nan na ka na 11nan na, u b'a fɔ o ma ko Badara. Ni dɔw b'a fɔ ko sabu, an yɛrɛ ka dɔnnibaw b'a fɔ bi ko sabu. Parce que sabu ye arabukan de don, sababu arabukan de don. Mais a donna an ka kan na, a kɛra komi n'a fɔ an ka kan don. Mais arabukan de don. Sabu an bɛ tɔgɔ min fɔ a ma o de ye Jigi ye. Ale ye tiɲɛ jigiso den de ye. Tiɲɛ jigiso den de ye ale ye, an b'a fɔ a ma ko Jigi. O la o y'ale tɔgɔ ye, Jigi. I ye sabu fɔ a ma, i ye Jigi fɔ a ma. Komi mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ sabu fɔ a ma o ye arabukan ye dɛ. Ko maa se an ka taa Jigi ɲini na o tɛ ko nɔgɔ ye bilen. N'i bɔra ale la, an bɛna tiɲɛ so 12nan na, n'o b'a fɔ o ma ko Nuhunkɔrɔ. O ka kira Nuhu, u b'a fɔ ko diɲɛ wulila min nɔfɛ
ko ye bato ne dilan ka diɲɛ fɛn bɛɛ fila fila ta ka bila bato kɔnɔ ni ɲɔgɔnna yɛlɛko histoire tɛ yen c'est vrai que a kuma ninnu tɛ fɔ hakili ɲɛna ko min yɛrɛ y'o bato dilan o ka gɛsɛ o dala gɛsɛ k'o de kɛra bato jiri an ka karamɔgɔbaw dɔnnibagabaw yɛrɛ de bɛ lakali i b'a fɔ ko ni mɔgɔba in a hakili taara min i bɛ se ka nin lakale cogo di i t'i hakili don yɔrɔ ɲini a la k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye arabu ka jiri de ye an ka musokɔrɔbaw bɛ jiri mun da denmisɛnninw tulo kɔrɔ su ni tile ko nin y'o ɲɔgɔnna dɔ de ye komi n'a fɔ k'a fɔ ko dɔ ye ko ɲuman dɔ kɛ dɔ ye ko kunkolo digi ko sanu den kelen kunsigi den kelen nungo ye o ɲɔgɔnna jiri de ye sanu den kelen kunsigi den kelen a bɛ mɔgɔw nisɔndiya mɛ i yɛrɛ b'a dɔn n'i kɔrɔbayara i b'a dɔn tiɲɛ tɛ kɛcogo t'a la donc n'u ka koronko ye o ɲɔgɔnna de ye a ko ala tɛ baga mɔgɔ ma a bɛna jamana halaki mɔgɔ damadɔ ka kɛwale kama walima ka diɲɛ bɛ halaki mɔgɔ damadɔ ka kɛwale kama k'a sɔrɔ diɲɛ dafɛn fɛnɛ da tɛ mɔgɔw ye k'a ko ka kurun dilan ka mɔgɔw cɛ ka k'o kɔnɔ wa hali bi kurun in a jiri nɔ ma ye a foyi kɔrɔlen ma ye mɛ anw bɛnbaw ka kow bɛ yen olu ka kɔrɔ ni u fa dama yɛrɛ ye anw bɛnbaw ka fɛn kɔrɔw bɛ yen olu yera mɛ nin ye kurun dilan ka saw k'a kɔnɔ ka waraw k'a kɔnɔ ka fɛnɲɛnamaw k'a kɔnɔ minnu bɛ se ka ɲɔgɔn dun ka mɔgɔw k'a kɔnɔ ka fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ ko fɛn bɛɛ fila fila o tuma kelen ni ko k'u ma ko diɲɛ kɔnɔ ko dafɛn ye joli ye fɛnɲɛnama jilafɛn ni kɛnɛmafɛn ko joli don hali an ka jilafɛn bɔ a la bawo ni nin halaki min kɛ jilafɛn olu bɛ kisi mɛ jilafɛn bɛɛ tɛ kisi bawo ni ji bonyana cogo dɔ la jilafɛn dɔw tɛ se k'o supporter nka jilafɛn minnu ta ka bila gurun kɔnɔ u m'o fɔ an ko o jilafɛn bɔ a la ka kɛ gerekafɛnw ye n'i ko gerekafɛnw minnu bɛ dugu jukɔrɔ minnu bɛ sanfɛ k'u k'a jate k'u k'a dafɔ u t'a dɔn u ka kira si ma se k'a dafɔ aw ko k'o ye fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ye fɛn bɛɛ fila fila fara ɲɔgɔn kan donc minnu yɛrɛ ma fɛn kɛ ka tila k'olu bɛɛ faga aw ko ala k'o tɛ binkanni kɛlɛ yɔrɔ nin fana ye kabako ye histoire ka jiri bɔ dɔ ye nin ye ko nuhu ko kɔrɔla ka se san hakɛ dɔ ma donc jiriw don kan mɛ anw bɛnbaw tun b'a fɔ ale ma ko ɲamanton walima sununkun o y'ale tɔgɔ de ye an ka kan na y'a dɔn tiɲɛ masaw b'o kalama ale bi n'ale ka fɛnw nana u bɛ ɲamanga ko de f'i ye ko juguya don juguya dan ye ɲamangana ye m'a dɛsɛ minɛ i bɛ t'o fili ye an ka dɔnkilidalaw an b'olu fo yan olu ko fɛn bɛɛ bɛ dogo ɲama kɔrɔ ko ɲama tɛ dogo fɛn kɔrɔ an ka dɔnkilidala ninnu kodɔnnaw don an b'an ka kɔnɔw bɛɛ fo ko dansɔgɔ ko ne ko o la ni bɔr'o la an bɛna tiɲɛ so 13 la n'o ye siyɔrɔso den ye an b'a fɔ o ma ko lasa u b'a fɔ o ma ko lawusinɛ ko mamadu mɔden ko lawusinɛ a denmuso den ko lawusinɛ ni o ye ko ɲumanfɔlaw min ye mun ye walima ɲumanba de ale an b'a fɔ ale de ma ko lasa siyɔrɔso den de don fɛn fɛn bɛ mɔgɔ siyɔrɔ kɔnɔ o ma dogo i la cogo cogo don dɔ la i n'o ye ka ɲɛ u b'a fɔ o ma ko lasa k'a ye k'a lasa ka lasa y'a dɔn lasa tɔgɔw olu b'an fɛ yan suraka kan tɛ an ka kan de don ni bɔr'o la i bɛna tiɲɛ so 14 na tɔntigi gariya y'a dɔn tɔntigi an b'o kɔrɔ dɔn mɛ gariya in an ka kumaden kɔrɔ don kumaden min a bɛ se ka kɛ a tununa an yɛrɛ kɔni y'a kɔrɔ ɲini an ma kɔrɔ sɔrɔ a la mɛ an ka tɔgɔ kɔrɔ de don tiɲɛden min tɔgɔ ma falen u fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o y'ale ye u b'a fɔ a ma ko yunusu dɔw b'a fɔ a ma ko bilali fɛnɛ yɛrɛ dɔw b'a fɔ a ma ko bilali dɔw b'a fɔ a ma ko yunusu mɛ o yunusu ko jɛgɛba ye u bɛɛ ma mun ta ko k'o kunu ka t'o fɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko kabako kumaw de bɛ ninnu ka baro ninnu na kuma caman o tɔntigi gariya in tɔntigi an kɔni b'o kɔrɔ dɔn komi n'a fɔ ni ko civil
ni ko civil tondanw fana bɛ yen koyi olu fana ye komi n'a fɔ an ka jeliw n'u ɲɔgɔnnaw an ka ɲamakalaw quoi komi n'a fɔ nantanw fana bɛ yen i b'a ye nantan ani nantigi ye sarasiw de ye armée militaire o de ye nantigiw ye donc nantanw ye olu bɛɛ bɛ jate civil fɛ ne tubabukan na n'u b'a fɔ ko citoyen lambda bon donc o la tontigiw fana ye o civil kelenw de ye o la o kumaden bɛ ko tontigi nka ni tontigi fɔra cogo dɔ la mɔgɔw fana tila k'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ n'o ye dɔnnibaya minɛn ye n'o ye dɔnni minɛn ye ko tontigi dɔnni bɛ karisa la n'o ye an ka tiɲɛ dɔnniw ni an ka yiri dɔnniw ni an ka kilisi dɔnniw ye n'an ka o n'a ɲɔgɔnnaw u b'a fɔ olu fana ma ko tontigiw mais tontigi kɔni ye mun ye dɔrɔn civil don voilà n bɛ se ka min fɔ o la donc o ye tiɲɛ nafoloso bɛ yen o tɔgɔ de ye tontigi gariya komi n'a fɔ an fanba b'o fɔ o ma cogo min na hali bi n'i bɔra o la n'o ye tiɲɛ so 14nan ye n'i bɔra o la i bɛna tiɲɛ so 15nan na n'o ye kɛnɛkande ye an b'a fɔ ale ma ko latigɛ kɛnɛkande ale ye tiɲɛ kɛnɛ kiritigɛ yɔrɔ de ye fɛn min kɔni mana latigɛ o bɛ bila kɛnɛ kan bɛɛ b'o ye ni min ma latigɛ sa i bɛ fɛn caman labɛn n'o ma latigɛ o tɛ si dɔn walima o tɛ kɛ o la ale tɔgɔ ye ko latigɛ n'i n'a bɔ ale la i bɛna tiɲɛ so 16nan na n'o ye tiɲɛ so laban ye an b'a fɔ o ma ko sigi n'u b'a fɔ o ma ko jamatuli musa nabila musa bon yarɔ n'i y'o yɛrɛ ta k'a lajɛ ko musa i b'a ye k'a fɔ ko kabako don o ye o musa min fɔ o musa yɛrɛ ka histoire ye histoire kabakomaba ye yarɔ histoire musa ko yɛrɛ k'a fɔ ko musa yɛrɛ mɔgɔ mana Egypte ko min tɔgɔ ye ko musa Egypte dɔ fɔ bɛɛ histoire bɛɛ mɔgɔ tɛ yen k'a fɔ ko mɔgɔ min nana Egypte ko min tɔgɔ ye ko musa kelen ye filanan musa yɛrɛ cikun ko kana israélien bɔ jɔnya la Egypte fan bɛɛ wolomana tɔgɔrɔbɔlaw fɛ n'o ye archéologue ye ka taa sɔrɔ jɔnya ma kɛ yen fiyewu komi n'a fɔ anw de ye olu bɔnnaw ye n'an b'an ka kobaw kɛ an ka bulonba minnu bɛ yen komi n'a fɔ lamala bitɔnbulo b'an yɛrɛ ka dugu la sama walima an ka foroba baara minnu bɛ yen dugu bɛɛ de bɛ bɔ an bɛ jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ni cɛsiri ni fadenya ni tilennenya ye kɔnɔjɛlenya ye donc an ka kiribo ninnu n'o ye pyramide ye jɔra ten o la u nana ka n'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ ka taa sɔrɔ tɔgɔrɔbɔlaw nana lajɛ ka taa sɔrɔ mɔgɔ si tɛ yen jɔn si su ma don Egypte dugukolo kɔrɔ kabi a bɛ yen fɔ bi fo n'a kɛra silamɛya nalen ye komi olu n'u ka jɔnya nana jɔnya y'olu taabolo ye jɔnya ye kirimu de ye an bɛɛ ma kun bɛ mɔgɔya bonya quoi an bɛɛ ma ko ni bɛ giriya ta ye donc maa ma ka maa dɔ minɛ ka to o la jɔnya donc o la o ɲɛ ma sɔrɔ an fɛ yen hakili la o dɔfɔ tɛmɛna israélien tun b'a fɛ k'u niyɔrɔ ɲini Egypte pyramide ko la Egypte pyramide ninnu mɔgɔw bɛ taali min kɛ touristes bɛ taali min kɛ ka taa an bɛnba ninnu farawa ninnu kaburu lajɛ k'u siw lajɛ u ye sɛbɛnni minnu kɛ n'u ye koba minnu kɛ k'o lajɛ olu bɛ wari minnu sara israélien tun b'a fɛ k'u niyɔrɔ sɔrɔ a la parce que a fɔra k'olu bɛnbaw de ye jɔnya kɛ ko k'a jɔ o de bɛ kuranɛ kɔnɔ o de bɛ bibili kɔnɔ wa o de bɛ tawurata kɔnɔ donc olu nana donc n'a ma ɲɛ ko nin y'olu bɛnbaw ka sɛgɛn n'u ka ɲɛni olu ye jɔnya de kɛ ka nin fɛ bi ni se b'olu ye u kana u niyɔrɔ ɲini u bɛnbaw tiɲɛna olu y'o min kɛ premier ministre de bɔra yali olu ka fanga premier ministre de ye exécutif ye premier ministre de bi président jɔyɔrɔ la plein pouvoir de ni n b'a fɔ ten ale de wulila ka na Egypte nin ko kama k'a bɛna a ɲɛɲini a nanen Egypte ani Egypte président ka taa pyramides lajɛ a ko ni y'i miiri ko diɲɛ ye kabako ye dɛ ko n'i miiri k'a fɔ ko don dɔ tɛmɛna ko olu bɛnbaw ye jɔnya kɛ ko ka nin bɛɛ jɔya
Egypte président b'a dɔn min don suraka dama don binganikɛla dama don o b'a dɔn min don semitigi dama don quoi o ko ko olu ka dɔ fɔla ya n'o y'u ka histoire ye maa si ma jɔnya kɛ ka piramide ninnu jɔ yan o ma sɔrɔ olu ka dɔ fɔ bɛɛ olu m'o ye u m'o mɛn donc o min fɔra kuranɛ ni bible fɛ Egypte président y'o ngalontigiya arab kɛ donc o la israéliens taara ka taa premier ministre bɔlen u taara nafoloba de don a la ka tɔgɔrɔbɔlaw wele n'o ye archéologue ye k'olu ka n'a ko ɲɛɲini a fɔra ko masa solomani ye yɔrɔ o yɔrɔ kɛ moïse tɛmɛna ji fɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u ka mɔgɔba ninnu tɛmɛna diɲɛ fan o fan fɛ u y'a bɛɛ woloma u m'o se nɔ ye u m'o bololaminɛ ye u ma foyi foyi ye yɔrɔ a kɛra kabako dan ye donc u nana ka n'a fɔ ko tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko Egypte président ye kuma min fɔ ko tiɲɛ don ko moïse tɔgɔ ma deli ka Egypte dɔ fɔ bɛɛ kuma tɛ k'a fɔ ko o ni farawuna dɔ kɛlɛla y'a dɔn baara dan don a yara n'i ye u ka masa solomani ko yɛrɛ lajɛ y'an ka tiɲɛden min tɔgɔ yɛlɛma ko masa solomani setigi walima tɛrɛmɛsɛ tɔgɔ yɛlɛma ko masa solomani n'i y'o masa solomani yɛrɛ lajɛ kabako don ko masa solomani sara ko bere min tun b'a bolo n'a tun bɛ sɛmɛ o la ko sanu bere de kun don a tila ka sa ka tila ka tile joli kɛ walima kalo joli kɛ mɔgɔw m'a dɔn k'a sara a bɛ jinɛw ko jinɛw b'a bolo baara la olu m'a dɔn k'a sara fo bɔbaga de nana ka na sanu bere ɲimi k'o kari bɔbaga ka sanu bere ɲimi cɛ ninnu tɛ mɔgɔw bonya koyi an ka ko ye u ko masa min tun don ko masa hakilima tun don ko a kun ti a kafalen kun tɛ parce que k'a ka kɔɲɔ dɔ don ko u ye dɔnkili da la k'a ko a hakili tulo tɛ dɔnkili foyi la ko min b'a fɔ ko diɲɛ tɛ fu ye ko diɲɛ ko min b'a fɔ ko diɲɛ ye fu ye k'a tulo b'o dɔnkili dɔrɔn de la ko ni a ka ko min tun bɛ yen k'a tun b'a ka mɔgɔw ɲininka o hakilina na k'o masa sugu de kun don o tigi bɛ se ka tile joli kɛ ka jɔ o tɛ sigi o tɛ da a ka kankɔrɔsigi ma sɔrɔ k'a ɲininka fɛn dɔ la a den ma sɔrɔ k'a ɲininka fɛn dɔ la a muso ma sɔrɔ k'a ɲininka fɛn dɔ la ka sɔrɔ muso 1000 de tun b'a bolo muso ni sunkuru mɔgɔ 1000 de tun b'a bolo cɛ nin ye kabako ye dɛ mɔgɔ si ma se k'o ɲininka faama i bɛ ji min wa faama i b'a kɛ tan mɔgɔ si ma se k'o ɲininkali k'a la tile joli o tora ten fo bɔbaga de nana sanu ɲini cɛ o fɛnɛ mana bɔbaw dancogo yɛlɛmana k'u kɛ cogoya wɛrɛ kɛra bɔbaga kɔni tɛ sanu ɲini o la u ka fɛn in a famɛ nin ɲɔgɔn na yiriw de la hakilima tɛ sɔn ka minnu lakali donc o la sigi n'o ye musa ye musa tɔgɔ yɛrɛ ma deli ka tɛmɛ Egypte ko dɔ fɔ tɛ yen perewu bɛɛ ɲinina ka dɛsɛ kuma tɛ ka n'o tɔgɔ da an ka fɛn dɔw la donc sigi anw fɛ yala k'o ye jamatigi ye o ko k'a bɔra ni jama min ye o ye maa 100 ɲɔgɔn na de u yɛrɛ ye minnu fɔ ko maa 100 ɲɔgɔn na a bɔra ni israélien minnu ye n'o ye isufu min kɔngɔtɔ bolila ka na n'a balimaw yakuba n'a den 12 o bɔnnaw de ye o kɛra mɔgɔ 100 ye ko égyptien ninnu tun bɛ k'u si la sa ko musa de nana ka n'olu b'u bolo yɛlɛ ko kuma dan don quoi o maa 100 o bɛ se ka kɛ jama ye cogo di bi an ka kantigi fari maliden dama fari asimi koyita ale bɛ ka mɔgɔ miliyɔn joli de mara bi o de b'ale ka mara kɔnɔ nin ta tun ye maa 100 o jamatigi ma yɔrɔ bɛn anw dun ko sigi n'a fɔra ko sigi an bɛ sigida la nin sigida in o tɛ maa kelen bilen o ni sigida fɔra du kelen du fila sigida kelen quartier kelen quartier fila n'a fɔra k'an bɛ sigida la walima sigida yɛrɛ ka kɛ quartier o dɔgɔyalen du fila ye n'o fɔ u bɛ taa fɔ o ye jamana de ye donc o la i b'a ye k'a fɔ ko kumaba camanba bɛ nin dɔfɔ in kɔnɔ minnu bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ kelen na nka an bɛ essayer ka surunya ka bɛn yan dɔn o la an b'a fɔ o ma ko sigi komi n'a fɔ an ka mɔgɔ caman b'a fɔ cogo min na o la jamatulu musa t'a a tɔgɔ ye a tɔgɔ de ye ko sigi silamɛya de ye nin tɔgɔ ninnu da an ka tiɲɛdenw na o la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn tiɲɛden ninnu tɔgɔ n bɛ segin a kan aran na walasa mɔgɔw b'a ɲɛ cogo min na
a sega sera daka seju niso den tiɲɛ so fɔlɔ foro gɛrɛsɛgɛ so den tiɲɛ so filanan wasa badu tiɲɛ so sabanan siga faso tiɲɛ so naaninan mɔba denɲɔgɔn tiɲɛ so duurunan ɛnzan dimi tiɲɛ so wɔɔrɔnan walima zan o bɛɛ o kelen ye damu furu tiɲɛ so wolonfilanan dɔnbagiri bana tiɲɛ so seeginan siratigi sira tiɲɛ so kɔnɔntɔnnan setigi tɛrɛmɛsɛ masaya tiɲɛ so tannan sawu jigi tiɲɛ so tannan tan ni kelennan ɲamantɔn sununkun tiɲɛ so juguya so tiɲɛ so tan ni filanan lasa tiɲɛ so siyɔrɔ so tiɲɛ so tan ni sabanan tonigigara nafolo so tiɲɛ so tan ni naaninan latigɛ kɛnɛtigi tiɲɛ so tan ni duurunan segi tiɲɛ so tan ni wɔɔrɔnan n'o ye ko laban ye o la tiɲɛ don tɔgɔ ye nin ye o la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko n'an sera yan k'an b'a fɔ ko yamandɔgɔ hɔtɛp se fɔ se ne bani jini